Ameriki jamanatigi Joe Biden bena Republican ka cɛbaw bisimila ko kura nɛgɛ ɲɛ 15 tana mana gosi. Ameriki masayaso kɔnɔ n'o bɛ bɛn nɛgɛ ɲɛ 19 ma GMT. Ni politiki jɛkulu ɲɛmɔgɔ 4 Demokratiw ani Republican ka cɛbaw minnu bɛ kɔngrɛ kɔnɔ. A lajɛrɛ senfɛ dunanba min bɛ jamakulu cɛma i n'a fɔ min kɛra lajɛrɛ belebele filanan senfɛ mɛ kalo tile 9 Kevin McCarthy. Ale min ye wasadenw ka ɲɛmɔgɔ ye chambre kɔnɔ bɛna bilasira ni Republican ka tɔnden maa damadɔw ye. Ale min sera ka Republican ka jamakulu la dɔgɔya. A yiralen do k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen balannen do ale ka fanfɛ. Bakuruba la walasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ Ameriki jamana ka sɔrɔ yɛrɛ nafoloko la waati kunkurun kɔnɔ. Jamanatigisigi kalata n'a bɛ wele ko campagne présidentielle o hakilina dɔw fanfɛ. Ŋunuŋunukan tun yɛlɛnna kosɛbɛ politikiko nasiraw fɛ k'a yira k'a fɔ ko jɛn tɛ kɛ ni Ameriki jamanatigi ale ka cɛbɔya ye Ameriki jamanatigisigi kalata nɔfɛ o tako filanan na. Min hakilinaw fɛnɛ tun ma kɛ Ameriki jamana ka kokɔrɔw lafasabaga ale ka hakilina belebele dɔ ye ka min ta siɲɛgale la. Kevin McCarthy a ye laseliw kɛ kunun tɛnɛn wula fɛ. Tuma min na jɛkulu fan fila bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔ tun bɛ kumaɲɔgɔnyaw la u ni ɲɔgɔn cɛ kunɲɔgɔn kelen ɲɔgɔn hakɛ kɔnɔna la. Taabolo jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ ko foyi la o waati la. A ko an ka ka ko dɔ kɛ nin yɔrɔ la ka kɔn kunɲɔgɔn laban waati ɲɛ. Nga an ma surunya o ko ninnu na hali dɔɔni. A ye min fara a kan. Ameriki jamanatigi Joe Biden fɛnɛ ye kumakan dɔw latɛmɛ min kɛra a ka Twitter bɔlɔlɔ kan bi tarata. Min senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko Ameriki jamana ka sarabaliya tun tɛ se ka kɛ taabolo dɔ ye. Wa ko ni Ameriki jamana wasadenw wasabulon kɔnɔna la ye jagoya bin walasa nin koɲɛ in ka se ka latɛmɛ. Ko Ameriki caya miliyɔn 8 ɲɔgɔn de bɛna sɔn ka taa falaki Etats-Unis jamana kɔnɔna la. A ye min fara kan i n'a fɔ kangaridakan ani ka hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen gɛn ka lasegin ka taa fan dɔ fɛ. Nin gafe min n'a bɛ wele ko scénario min kɛlen do ka bolongɔni turu Ameriki jamana ka sarakow la. Wa ko n'a bɛna sɔn ka ɲɛsin gɛlɛya belebele wɛrɛw ma ka taa sɔrɔ yɛrɛ nasiraw fɛ diɲɛ kɔnɔ. K'a gɛlɛyaw bɛna sɔn ka ye kabiri juin kalo tile fɔlɔ min laseliw kɛra Ameriki jamana ka jiginɛsoba fɛ n'o ye trésor américain ye. Olu y'a yira k'a fɔ ko ni bɛnkan jɔnjɔn fosi ma se ka sɔrɔ Ameriki wasabulon kɔnɔ wasadenw fɛ walasa ka se ka dɔ fara Ameriki jamana ka sɔrɔ yɛrɛ yiriwali o nafolo hakɛ kan. Ani ka ɲɛsi kɛ ka taa Ameriki jamana ka foroba juruw ma k'a koɲɛ bɛna sɔn ka kɛ gɛlɛya ye. Jateminɛli minnu kɛra wasadenw fɛ wasabulon kɔnɔ n'a bɛ wele ko calendrier parlementaire k'o kɛlen do ka gɛlɛyabaw de bin a koɲɛ yɛrɛ kan. Fɛn min ye Ameriki ka lasigiso ye min bɛ wele ko chambre des représentants ani ka fara Sénat kan. O min fila bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan de bɛ kɛ wasabulon ye. Wa fɛnɛ ko ni olu de ka kan ka wuli ka wote yɛrɛ kɛ walasa ka se ka Ameriki juru yɛrɛ koɲɛ labɛn. K'olu tɛna fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen ka kɔn juin kalo tile fɔlɔ ɲɛ. Wa min ka kan ka tile 4 ɲɔgɔn ta. Min ka kan ka tile 4 ɲɔgɔn ta yanni jaabiw ka bɔ.